TV Anwar filɛbagaw an ka foli ni tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw maa minnu ɲɛ bɛ aw ka jabaranin na n'o ye TV Anwar ye an b'a yira aw la k'a fɔ aw ka tile kunnafoni kɛnɛ nin y'o kɛnɛ sigilen ka bɛn bi arabadon ma kunnafoni min b'an bolo kɔrɔ an bɛna bakurubaw di aw ma ka sɔrɔ ka a jaw bɛɛ lajɛlen yira aw la an b'a yira aw la k'a fɔ an ka gouvernement ɲɛmaa n'o ye an ka premier ministre Modibo Keyita ale ye taama dɔ boloda ka taga Malabo n'o ye Guinée équatoriale faba ye a taara walasa farafina jamanaw ni arabu jamanaw an kan ka ɲɔgɔn ye ba mun kɛ a taara o kɛnɛ kan an b'o kunnafoniw di aw ma o fana bɔlen kɔfɛ RDC Congo o denmisɛnninw olu nan'u fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu dɔ sigi sen kan walasa u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Kabila ye ale ka taa ka bɔ fanga la an b'a yira aw la k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ fana la an bɛ wagati min na Europe jamana kɔnɔ Ligue des Champions minnu kan ka taa huitième de finale kɛnɛ kan o dɔnna an b'o kunnafoniw di aw bɛɛ lajɛlen ma nin de y'a bakurubaw ye an bɛ ninnu walawala ani kunnafoni minnu kan ka sɔrɔ an bolokɔrɔ k'olu yira aw la an b'a bɛɛ yira aw la sisan nɔ. Mali premier ministre n'o ye Modibo Keyita ye Modibo Keyita a ye taama boloda ka taga an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Malabo Guinée équatoriale faba ɲɔgɔn ye ba dɔ kan ka kɛ bi o ɲɔgɔn ye arabu jamanaw ani farafina jamanaw anw de kan ka ɲɔgɔn ye kɛ kunnafoni mun b'a a kɛnɛ kan an k'o lajɛ. Mali ɲɛmɔgɔw caman ani ka fara Guinée équatoriale premier ministre kan min ye maliden minnu bɛ Guinée équatoriale u bɔra ka caya ni ka premier ministre Modibo Keyita ale min ye gouvernement ɲɛmɔgɔ ye ka taa a kunbɛnni na a ka nin tagali min ni a ɲɛsinen bɛ farafin jamanaw ani arabu jamanaw ka ɲɔgɔn ye ma Malabo kɔfɛ Modibo Keyita ni ale ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye ni ka taa e ka dɔn tubabukan ka ni lasigi jɛba la Madagascar kaw fɛ. Tile naani tɛmɛnen kɔfɛ kalafili bɔlen kɔfɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan mun ye jaabiw olu bɛ ka bɔ ka bi jaabiw bɔ boloda mun kan an ka jɛ k'o kunnafoni lajɛ. Tile naani tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan kalata kɔfɛ kalata mun ye an ka mɛriw sigi n'o kalata nana kɛ ka bɛn kari dɔw ma novembre kalo tile 20 san 2016 a jaabiw bɛ ka bɔ kunu n'i y'a jate minɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan gouverneur ale ka chef de cabinet n'o ye fa ye ale y'a yira k'a fɔ baara mun kɛra baara in a gɛlɛyara kosɛbɛ nka baara in kɔni kuncɛra jaabi fɔlɔ o bɛ se k'o bɔ walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka a sɔrɔ cogo min na o la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan jaabi minnu bɔra ka bin a yira k'a fɔ gouverneur n'o ye Amin Kane ye kunun tarata don ka bɛn nin kalo tile 22 ma a nana jaabi fɔlɔ bɔ ka bin o la jaabiw la n'i y'a jateminɛ sigida fɔlɔ la n'o ye commune 1 RPM ale bɛ ɲɛfɛ ka IRD da o kan ka sɔrɔ ka ADEMA da o kan o fana bɔlen kɔfɛ sigida filanan RPM ani CODEM olu jɛlen don k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan olu de jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ ka sɔrɔ ka ADEMA PAJ da o kan IRD jama far parena olu bɛ jɔyɔrɔ sabanan na ye o fana bɔlen kɔfɛ mun ye sigida sabanan an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ADEMA o de ye sara fɔlɔ ta ye ka sɔrɔ ka RPM da o kan IRD o nana jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ wa sigida naaninan n'o ye commune 4 yɛlɛma olu ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ jɔyɔrɔ filanan o minɛlen don RPM IEM RDA maaw fɛ fo ka taa se an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan jɔyɔrɔ sabanan ADEMA PAJ olu kɛlen don k'o sɔrɔ sigida naaninan kɔnɔ sigida duurunan n'i y'o lajɛ RPM kɛlen don ka sara fɔlɔ ta ye ka sɔrɔ ka ADEMA PAJ da o kan ka sɔrɔ ka IRD da o kan sigida laban n'o ye sigida 6 ye an ka faba kɔnɔ IRD olu kɛlen don ka sara fɔlɔ ta ye ka sɔrɔ ka RPM da o kan MPR sɔrɔla k'o kuncɛ nin jaabiw minnu bɔra ka bin ni a tɔ ye an ka kiiribulon mun bɛ ni an k'a ma ko cour constitutionnelle olu ka jɛn ni a ye ka yamaruya di k'a fɔ u jɛra n'a ye nin waleyaw ka sigi an ka jamana kɔnɔ n'o kɛra nin maa ninnu n'u ka mɛriw sigi. Sigida filanan ni o ye commune D an ka faba kɔnɔ Bamako jɛkulu caman y'u fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnna parti politiques u ye taama kɛ o taama in senfɛ u y'u ɲɛsin jamana ɲɛmaa muso fɛ ma n'o ye madame Keyita Aminata Mayiga ye 15 ans bugu ko f'u k'u ka so jeni ka sababu kɛ ko u bɛ ka fanga maaw dɛmɛ n'o ye RPM ye walasa olu ka se sɔrɔ sabula jaabiw bɔra sigida filanan a yira k'a fɔ RPM de se sɔrɔ an ka kunnafoniw lajɛ.
sigidala kalafiliw kɛra sababu ye ka fɔngɔɲɔgɔnya caaman don jamana kɔnɔ. Kunun tarata novembre kalo tile 22 min ye kojugu ye kisi kɛra o ma ka sababu kɛ nisɔgoya kɛbagaw olu wulila ŋaniyala k'u bɛ taa an ka jamana ɲɛma ale ka sotigi n'o ye madame Keita Aminata Mayiga u ka du min bɛ Kɛnzanbugukaw fɛ k'u bɛ taa tasuma don o la ka sababu kɛ fanga ka tɔn min bɛ yen ni o ye RPM ye ko o kun man kan ka sebaya sɔrɔ o sigida in na. Ayiwa o kɛra sababu ye u ye min ye gabakurun ani i ka dɔn maramafɛnw caaman ta ni ka ɲɛsin nin don in ma. Kisi kɛra ka sababu kɛ an ka golomasiri tabaw an ka lakanakɛbaw kɛrɛnkɛrɛnnena gendarmerie olu ye wulikajɔ kɛ ni ka taa bali kɛ nin koɲɛ in na. Ayiwa n'a y'a ta k'a lajɛ tuguni min ye o kunun kelen ye fanga sinamatɔn jɛkulu dɔ bɛ yen min tɔgɔ ko URD ale min ni ale tɔgɔ ye ale ɲɛma tɔgɔ ye Sumayila Sise ale ye i ka dɔn kangarida kɛ k'a jira k'a fɔ min ye u ka sigida ye k'u tɛna jɛ ni namara kelen ye namara min ni o kɛra n'o o kɛra o la sigida 6nan na o tɛna jɛ ni ka sabali ni o ye abada. RDC Congo jamana kɔnɔ jɛkulu dɔ sigira jɛkulu in u y'a tɔgɔ da ko Bye Bye Kabila n'o ye kan bɛn Kabila ye sabula u ka jamana ɲɛma n'o ye Joseph Kabila ye u bɛ fɛ ale ka taa ka bɔ u kunna ni a ka wagatiw dafara. An ka kunnafoniw lajɛ. Desanburu kalo tile 19 san 2016 Joseph Kabila ka fanga bɛ ban ka kɛɲɛ ni jamana sariya sen ye ka sabu kɛ bɛnkan sen ye min bolonɔbilara ani fanga sinamatɔnw fɛ k'a bɛ to fanga la fo san 2018. Nin ye tabiya ye min b'a yira k'a fɔ ko Kongo sifinnakaw ka jɛkulu caaman banna nin koɲɛ in ma. U farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye. U ye kulu min tɔgɔ da ko Bye Bye Kabila min kɔrɔ ye ko Kabila ka taa. Nin lahala min filɛ a kɛra sababu ye min ye diɲɛ lakana tɔnba lasiran. Vatican ani nansara jamana maabaw caaman ye wele bila Senko ma u ka ɲɔgɔn hakilina ɲini ani politiki tɔn ɲɛmɔgɔw ka fara nin ko in kan k'a sɔrɔ jamana marabolo ɲɛmɔgɔ sugantira ka bɔ fanga sinamatɔn kɔnɔ ani bolonɔbila min kɛra politiki mɔgɔ ka bɛnkan na. Donald Trump ni ale Ameriki jamana ɲɛma kura ye a seginna a kumakan kan tuguni nka a y'a yira k'a fɔ a bɛna a ko lajɛ a tun y'a yira k'a fɔ ani maa mun tun kelen dɔ k'i kɔda ɲɔgɔn kɔ la n'o ye Hillary Clinton ye k'a b'a minɛ k'a datugu kaso la nka a bɛ komi a bɛ fɛ k'a bɔ a ma. An ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen lajɛ. Ameriki jamana ɲɛma kura n'o ye Donald Trump ye a sigira fanga la jɔakun 2 o tɛmɛnen kɔfɛ a seginna a ka kuma dɔ kan mun bɛ tali kɛ ani maa mun tun kelen don k'i kɔda ɲɔgɔn kɔ la n'o ye Hillary Clinton ye. A tun y'a yira a ka kuma kɔnɔ k'a fɔ n'ale kɛra jamana ɲɛma ye a bɛ Hillary Clinton minɛ k'o datugu nka sɔrɔ a ka laseliw la a y'a yira k'a fɔ a bɛ segin a kɔ. N'i y'a jateminɛ Donald Trump a ka sigili mun kɛra a kɛra sababu ye dɔw y'u ka nisɔngoya yira nka sani o cɛ sani jamana ɲɛma kalafili cɛ a tun ye kuma caaman fɔ ko n'a kɛra jamana ɲɛma ye k'a b'o kɛ. Wa an bɛ don min na i komi bi a ye laseli mun kɛ n'o kunnafoniw nana se a ma a y'a yira k'a fɔ a bɛ segin kɔ sabula n'a ko k'a bɛ Hillary Clinton minɛ k'a datugu a bɛ se ka kɛ sababu ye u ka jamana bɛ tila. A ye o hakilina mun ta ani maa minnu bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu ko tiɲɛna a ye hakili ɲuman ta nin ye. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ɲininkali mun bɛ se ka tɛngu yalima maa minnu ye kala ta a ye olu bɛna jɛ ni nin ye wa sabula Donald Trump a ye layidu caaman de ta jamanadenw ye ko n'a kɛra jamana ɲɛma ye ka bɔ o waleyaw kɛ o de y'a to maaw ye danaya ta k'a d'a kan nka Donald Trump yɛrɛ ka kuma kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ale dan b'a la maa minnu ye kala ta ale ye u bɛna ale faamuya ni hakilina in na. Colombie jamana kɔnɔ u ka banbancitɔ mun bɛ ni an kama FARC an'u ka gouvernement maaw u kan ka bolonɔ bila sɛbɛnna sini alamisa don walasa an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi kɛlɛ mun tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ san 52 o kɛlɛ ka se ka ban. Bolonɔ bilara sɛbɛn caman na nka bɛnkan ma ko o kan ni sen na u kɔni y'a yira k'a fɔ ko ŋɛrɛmaw na jɛ ni a ye. An ka kunnafoniw lajɛ. A bɛ san 50 ɲɔgɔnna bɔ min ye kɛlɛ ye min bɛ FARC ani Colombie jamana ni ɲɔgɔn cɛ a sera sa ko dan ka sigi kɛlɛ in na ten. Ayiwa kɛlɛ in kun kan ka ban ni bolonɔbila ye bolonɔbila min ka sababu kɛ o kɛbaliya ye ko a kɛra sababu ye u ka bɛnkan a bɛɛ lajɛlen kɛra fu ye. Ayiwa a jirala k'a fɔ min ye Colombie jamana ɲɛmɔgɔ ye min ye Juan Manuel Santos ye ale min ni ale ye Colombie jamana marabaga ye ani ka fara FARC yɛrɛ ɲɛmɔgɔ kan.
ayiwa ko u kun kan ka bolonɔbila kɛ sini alamisa i ka dɔ bɛnkan sɛbɛnna nka a jirala k'a fɔ nin bolonɔbila in kɛbaliya kama ko kɔngɛrɛ bena ko in lajɛ kokura walasa ayiwa u na lajɛ ni hakili ye waati nataw kɔnɔna na nka a jirala k'a fɔ i ka dɔn min ye fanga senamatɔn ale ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye Alvaro Uribe ale kɔni ye layidu ta k'a fɔ hali n'a fɔra ko bolonɔ kɔni ka bila ni bɛnkan sɛbɛnna ko ale kɔni bena a fɔ ko ayi ka sababu kɛ bayɛlɛma kura min donna bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔna na ko o ma labɔli kɛ ayiwa ka daminɛ o don fɔ bi ayiwa min ye bolonɔbila kura nata ye u ma don fɔ o la ma waati kɛrɛnkɛrɛnnen fɔ o la. Farikolo ɲɛnajɛ na an donna o kunnafoniw kɔnɔ an bɛ taa Europe u ka Ligue des Champions o dulanciw olu dɔ bolo dara kunu n'o bɛnna tarata ma wa bi an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan araba dulanci wɛrɛ kan ka boloda nka kunu dulanciw la tɔn 5 a yira k'a fɔ olu bɛna taa 8e de finale kɛnɛ kan o tɔn 5 minnu don u ye se sɔrɔ cogo min na a n'a ko bolodara cogo min na an ka kunnafoniw lajɛ. Ligue des Champions bɔko duruna o kɛra kunu tarata novembre kalo tile 22 san 2016 CSKA Moscou ale ni Bayer Leverkusen ye ɲɔgɔn sɔrɔ wa ye 2-0 fu ani fu. Groupe E kɔnɔna la Monaco ale ni Tottenham ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Monaco ye sebaya sɔrɔ Tottenham kan 2-1. Monaco ale de ye bisimilali kɛ. Groupe F kɔnɔ Real Madrid de Sporting de Portugal bisimila wa ka a dasi 2-1. Ka kuncɛ Borussia Dortmund ale ye Legia Varsovie bisimila ni ka tila ka ba dɛbɛ walo 8-4. K'aw ladɔnniya k'a fɔ Real Madrid ale ni AS Monaco fo ka taa se Juventus de Turin ma olu kɔni ye sebaya sɔrɔ ka ban ka taga 16e de finale la. Wa bi dolanci damadɔ bolodalen don o dolanci kuluw cɛla kulu damadɔ kan ka ta ka fara u kan. Wa bi tɔn dɔw bɛ sɔn ka sebaya sɔrɔ ka taga fara u kan. Dolanci minnu bolodalen do bi araba in na novembre kalo tile 23 san 2016 o ye Arsenal ale bɛ Paris Saint-Germain bisimila nɛgɛ kaɲa 19 n'o gosira ni sanga 45 ye. Atletico Madrid ale bɛ PSV Eindhoven bisimila o sanga 1. FC Barcelone ale bɛ Celtic Glasgow bisimila o sanga 1. Nin kunnafoniw de tun bɛ an bolokɔrɔ TV Anwar filɛbagaw aw bɔra ka minnu ye nin ye an b'a yira u la k'a fɔ ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don wɛrɛ nka k'a yira aw bɛɛ lajɛlen na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan mawuludu tɔ ma ja communauté musulman des soufis olu bɛ mawuludu ɲɛnamaya i n'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama a bɛ san damadɔni bɔ an ka dulanci kɛnɛ mun bɛ yen ni an ko ma Stade Omnisport Modibo Keita a baaraw bɛɛ lajɛlen bolo dara ka ban wa labɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ ka sabati walasa ka se ka dunanw bisimila sabula sufu bɛ jɔakun kelen ɲɔgɔnna de kɛ a baara la k'a daminɛ fo ka taa kuncɛ dunan minnu bɛ na fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ bila u ka bolo kan dɔgɔtɔrɔso b'o la kalanso b'o la seliyɔrɔ b'o la n'o ye misiri ye ka taa se arajosow ma ani teleso wa a kelen-kelenna bugu sigilen don kalifaw ye bugu sigilen don mugadamu ye bugu sigilen don segow fana ye bugu bɛ sigi fana sedinaw fana ye wa a don kelen-kelenna bɛɛ bɛ ɲɛnamaya n'i y'a jate minɛ segukaw ka su bɛ yen Côte d'Ivoirekaw ka su bɛ yen Burukinakaw ka su fana bɛ yen bɛn su fana bɛ yen k'o fana fara o kan ka fara farikolo ɲɛnajɛw kan n'o ye jɔnjɔnw ye o fana bɛ boloda denmisɛnw ka kɛrɛmɛsi o fana bɛ boloda a kɔnɔ wazifaw ka taa se dalalikaraw ma ani kuranɛ kalanw sufu b'a bɛɛ lajɛlen boloda ka bɛn décembre kalo tile 11 ma ka taa bila décembre kalo tile 18 ɲina mawuludu bɛna ɲɛnamaya wa koba caman de labɛnnen don ɲina maaw ma deli ka mun ye o de y'a to sufu kɔni nana a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen wililen don a kɛnɛ kan walasa an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan an bɛ se ka lafiya cogo min na jamana bɛ se ka lafiya wa duwawu mun bɛ ta a kɛnɛ kan o ye duwawu ɲuman fana ye an ka foli ni tanu bɛ aw ye an b'a ɲini aw fɛ halisa a y'aw sɔgɔlen to aw ka jabaranin na n'o ye TV Anwar ye Ala ka ni ɲɔgɔnna wɛrɛ yira an na